الحمد لله والصلاة والسلام على السراج المنير الذي جاء بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بلمو أمبي أوفوكا ولنمندون كالله سبحانه وتعالى دلي أكا كسينا كهنا أناك بركة جدلين ألكا أو كنن أو بلا جلنكا أو بسم الله وكا كنو نوي اسبيسيال حجيه min sababu ɲuman ye an karamɔgɔ a seyidi sheri usman madan haidara ye n'o ye tele sherifila ani agent sherifila ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka kunnafoniya di hiji baaraw bɛɛ lajɛlen kan. Hiji baaraw kibaruyaw hukumu kɔnɔna na hakilila aw ye caman ye wa caman lakalila aw ye. Hali sisan jidili la an karamɔgɔ alhaji yaya dem a bɛ jidili kan ye an ka jɛ k'a ɲɛmada fɛ. Alhamdulillahi rabbil alamin ambi folo ka ala fo ka ala barka da ni ga ala wale nyumando ala min sona ka an nyumanta arafa tile kele ka ban ni ala ka jeng an qur'anan kalan ka o yoro la ka ala wele cha man baki ni ala ka jeng ani an karamogo sere sere so madana idara yare communiquera anya wele telephone na an directeur no Ali Siribe aya wele ka dugo kan an yare dugo ke aye o kuma o do Ali Siribe yare arafa dugo kala an yenu an directeur arafa dugaw kala ne bane kofe insha Allah ani dugaw bo ke nyogo yor la ka wile o yor la kata Muzdalifa kata belaw tomo o yor la katla ka wile o yor la kata mina sigi o bane ala sona mina sigi kle fla shufela ni ala sona shirifla ale ni Mali agence be farale nyonga o annana kana dugaw bakala ka dugaw ke kira sallallahu alaihi wasallam ko burdaw kala ka bunu muhebu kala ka ala wele bake ka kira mangudu o mina sigi o fana ɲuman tɛmɛna ni ala ka diɲɛ ye an bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka ala wele o yɔrɔ la o don mina sigi kɔnɔna na fo mɔgɔ min kun ka kɛ kɛnɛ kan sirifila gɔkɔrɔ karamɔgɔw bɛ tɛmɛ kelen ka wajuli kɛ ka mina yɛrɛ ɲɛfɔ mɔgɔw ye ka hiji valeur fɔ ka ala deliw fɔ nafa min bɛ mina sigi la nafa min bɛ arafa sigi la nafa min bɛ maka yɛrɛ la nafa min bɛ alikaba la o mina sigi yɛrɛ la e yɛrɛ b'a dɔn o yɔrɔ la tiɲɛ yɛrɛ la ko sirifila agence a gidiw ko Sheri Usman Madan Haidara y'u labɛn ni dɔnni min o ye mɔgɔw nafa n'a ye kosɛbɛ ka wajuli baw kɛ ni ala ka diɲɛ o bɛɛ de kun cɛra ni kira yɛrɛ mangude ye sufɛ ni ala sɔnna minasigi an y'a kɛ o kɛcogo la fo ka na an ɲuman se yan ni ala ka diɲɛ ye an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ bɛɛ ye ka tila ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ ka dugawu kɛ an karamɔgɔ a se de Sheri Usman Madan Haidara ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ a ka dugawu kɛ a ka gidiw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka agence ɲɛmɔgɔba n'o ye an ka directeur ye ka dugawu k'a ye k'a ɲini ala fɛ a mago bɛ min na diɲɛ hɛrɛ ala k'a dan ni a ma ka kɛnɛyaw di ka an lajɛba bɛɛ fo aw sirifila yɛrɛ baarakɛlaw ka aw yɛrɛw fo ka aw wale ɲuman dɔn e min ye an ka cameraman ye n'o ye Buya Kulubali ye an b'i yɛrɛ fo ka dugawu k'i ye ala k'i bolo mɛn i ka baara la ala ka ɲɛtagaw di an ma ala ka san yɛrɛw caya maa o maa bɛ fɛ ka na hiji ala ma nɔgɔya minnu ala k'u bɛɛ nati an minnu nana ɲina ala kana maa si ta dan ɲina ma ala ka gɛrɛsɛgɛw foni wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sango san laada de don ni hijiw baaraw nɔgɔyara tumana min na Côte d'Ivoire ale délégation n'o ye a hijikɛlaw ani Burkina Faso o hijidenw u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka t'u ɲɛ da agent sherifila ale hijidenw kan k'u ka balimaya an'u ka kelenya ani ka baroɲɔgɔnya kɛ walasa silamɛya kelenya min fɔra o ka se ka sabati a kɛnɛ kɔnɔna na an sera ka min sɔrɔ an ka jɛ k'a ɲɛmadaw fɛ. Sherifula TV Haidara kɛra sabu ye nka a ta tɛ télévision in ye diɲɛ bɛɛ de ta ye an ka kɔrɔkɛw nana ka na badenya jira an na ka kanu jira an na n'i ye nin tile gɛlɛnba nin filɛ mɔgɔ min bɛ bɔ a ka tantan kɔrɔ ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ ka taa aw ɲininka ko mun bɛ aw la aw bɛ cogo di mɔgɔ man ka ɲininkali kɛ tuguni yala an ni ninnu ye kelen ye wa o b'a yira k'a fɔ ni badenya tɛ foyi t'o kɛ o la an karamɔgɔ tɔgɔra n'o ye Sherifukɛ ye an'an ka directeur tɔgɔra n'o ye Ali Siribe ani agence baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la ko ka foli di Côte d'Ivoire jamana ma ka foli di Côte d'Ivoire président ma ka foli di a diinɛ ɲɛmɔgɔ ma n'o ye Cheikh Bokari Fofana ye ani mun nana ka na anw fo k'an kɛnɛya lɔn ko ka foli d'u ma
ni diyara ye cogo min na ni ala tɛ mɔgɔ t'a dan lɔn nin ye anw ka waso ye nin ye anw ka kunkɔrɔta ye ni nin ma dɔ fara anw ka daraja kan foyi tɛ fara o kan o la sa ko ka foli d'u ma an kun bɛ ka min kɔnɔ minasigi tile 3 kɔnɔ anw bɛ waati min kɔnɔ ani an bɛ kumakan min kɔnɔ ani an bɛ foli min kɔnɔ o de kɛra nin ye ni nin foli mana kɛ anw na ka bɛn kurɔrikaw bolo an tɛ lafiya ni de la sa an b'a lɔn k'a fɔ ja kanu min bɛ yen o de bɛ yen layilu min bɛ yen o de bɛ yen o la an bɛ foli di olu mun nana ka na ivoiriyɛnw ka folikan lase an b'u fo ka tila ka dugawu kɛ u karamɔgɔ ye n'o ye alhaji muhamadu konate ale min ye u lamɔ fitinin ka tila k'u kalan fitinin fo ka na u bɛɛ bɔ bi u kɛra belebelebaw ye an b'a ɲini setigi ala fɛ o karamɔgɔ n'o ye alhaji muhamadu konate yarabi ala k'a mɛn an ɲɛfɛ ala ka kɛnɛya d'a ma ala k'an sutura u nana u ɲɛda o karamɔgɔ ka hidenw kan n'o ye sirifukɛ sheikh sherif usman madan haidara an bɛ dugawu kɛ ala k'a mɛn an ɲɛfɛ ala ka kɛnɛya di o la nin kun y'o ka foli ye ka ɲɛsin aw ma nin fana ye anw ka foli ye ka ɲɛsin ivoiriyɛnw ma u k'a dɔn k'a fɔ an ka ɲinɛ baara kɛ tɔɔrɔ ma mɔgɔ si sɔrɔ tɔɔrɔ ma mɔgɔ si sɔrɔ an ka taama kɔnɔ an taara hɛrɛ la an seginna hɛrɛ la baara bɛɛ fana kɛra komi a ka kan cogo min na an wasalen o la nin kun y'a ka foli ye san o san ni an y'an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ saama in kan sanni ka minnasigi kun cɛ an bɛ wagati dɔ kɛrɛkɛrɛ ka se yan ka na an balimaw fo ka na u lahalaya lɔn k'an ka kibaruw fana fɔ u ye ka tila ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye awa délégation min nana bi min bɛ n kinibolo yan fan fɛ ale Oustaz Nouruddin Konate il est ingénieur informatique responsable de cellule informatique du commissariat de Hajj awa fɛn o fɛn ni o ye baaraw dabali tigɛli ye ayiwa k'a ɲɛbɔ k'a dakɛɲɛ k'a sɛnsɛn ka vɔliw bɛ kɛ cogoya min na k'o labɛn min bɛ don min bɛ bɔ min bɛ fɛ ka yɛlɛ vɔli min kan k'a bɛɛ lajɛlen labɛn labɛnko ɲuman na Côte d'Ivoire ani Makan jamana kan yan taga ni segin o ko bɛ ale le bolo alhamdulilayi rabbil alamin a bɛ ka k'o baara fana kɛ ayiwa ni ɲɛmalɔ ye ala ka tanga kɔnɔ awa n balimacɛ Adamu Fofana min bɛ ɲuman bolo fɛ ale ayiwa ni transport k'a daminɛ aéroport la ka na o tuma hôteliw kɔnɔ ka bɔ yen ka bɔ Madina ka na Makan ka bɔ Makan ka na Mina ka taa Arafa ka na Muzalifa ka segin ka na Mina ka segin ka taa Makan ka segin ka hejiden bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa o bila avion so la o tuma o baara kun dɔnnen bɛ ale le bolo ale b'o boli la awa ne min yɛrɛ ale tɔgɔ ye Adamu Fofana awa ne min bɛ ka aw kuma ɲɔgɔnya ne tɔgɔ ye Sayid Konate Alahu Taala ye anw kɛ bunadamaden ye ka tila k'an kɛ liminɛbaga ye o bannen kɔfɛ k'a tila ka anw kɛ kira Muhamadu sallallahu alaihi wasallam k'an kɛ o ka manden dɔ ye an balima silamɛw ka tila tuguni ka na anw yɛrɛ sigiɲɔgɔn a n'an ka karamɔgɔ n'an ka baara ɲɔgɔn ka tila ka n'o bɛnjɔ ma ayiwa Sheikh Muhammad Madani Haidara ka na o bɛn o ma an b'a sɔrɔ an bɛ mun ɲini ala fɛ tuguni mɔgɔ joli bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ miliyɔn caman de bɛ Mali kɔnɔ mais mɔgɔ min nana est ce que a bɛ miliyɔn 1 bɔ wa a tɛ miliyɔn 1 bɔ n'a cɛla peut-être wagati nin kɔ wagati nin 1 wagati nin 2 o tɛ mais o mɔgɔ wagati nin kɔ nin kɔnɔ anw sɔrɔla o cɛma yala anw ka sɔrɔ fɛn ka ca ni bɛɛ ta ye wa yala an ka kodɔn ka bon ni bɛɛ ta ye wa yala an ka awa anw dɔnnen don ka tɛmɛ maliyɛn bɛɛ kan wa la mais o y'a sɔrɔ ka fɔ ala ka kɛrɛkɛrɛnlen de sela an ma n'ala k'i cila la ka heji bila ye mɔgɔ mɔgɔ si kɔnɔ ye la k'a fɔ Alahu Taala a ye kisi daga ye sabu n'a ma minɛ e yɛrɛ kosɔn i ni jɔn ɲuman mun sigilen don kɛnɛ kelen kan o tuma e jurumu o bɛ yafa o kosɔn mɛlɛkɛw bɛ dugawu la ka fɔ ala ka yafa hejiden ma ni heji ye dugawu kɛ mɔgɔ min ye ko ala ka tila ka yafa o tigi ma an balima silamɛw n'o kɛrɛkɛrɛnli sera e mɔgɔ min ma a ka kan i ka kɛ koɲumanlɔnbaga ye i ka koɲumanlɔn fɔlɔ o bɛ kɛ ala ye i ka koɲumanlɔn filanan o bɛ kɛ an dɛmɛbagaw ye baara nin ma nɔgɔ n'i y'an kelen bila hali n'a y'a sɔrɔ i ye miliyɔn 10 de ta ka bila i kun ko i kelen ka taa Makan i kelen ka n'i ka sisoko ɲɛbɔ
k'i ka dumuni ko ɲɛbɔ k'i ka mobili ko ɲɛbɔ i ka miliyɔn 10 nin bɛ ban ka sɔrɔ i ma ɲɛ sɔrɔ foyi ma fɔlɔ mais mɔgɔ minnu bilanin b'a ɲɛfɛ ayiwa o bɛ kan mɛn ayiwa o bɛ danbe min bɛ yan o b'o lɔn ayiwa o bɛ kuma mɔgɔw fɛ cogo min na o b'o lɔn ayiwa o bɛ ayiwa nafolo kima min b'a la o b'o lɔn olu le bilanin b'a ɲɛfɛ ko ko n'a b'an kɔnɔna fin n'a b'an kɔnɔna ban olu bɛ nin dɔn ani nin bɛɛ lajɛlen cɛ an bɛ kɛ yan komi an b'an ka so sani an ka se yan ka n'an sigi yan o y'a sɔrɔ ko min ɲɛbɔla sabu i bɛ don avion min kɔnɔ pour que ye se yan o y'a sɔrɔ i kan ka don so min kɔnɔ ayiwa contrat min bɛ aw ni o sotigi cɛ contrat min bɛ i bɛna don avion min kɔnɔ i bɛna don yan l'heure min na contrat min bɛ i ni o cɛ o y'a sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen de ɲɛbɔla kelen kelen ka ban tayi k'a sɔrɔ e bɛ don avion kɔnɔ ka na yan mais n'an donna ka na sigi a bɛ k'anw ɲɛna komi a ka nɔgɔn kojugu naam ni e ka mɛn ko i ɲɔgɔn sumakɔrɔ masa tɛ o y'a sɔrɔ tilekɔrɔ masa le b'i bolo o tilekɔrɔ masaw o le bɛ jabatew ye an'an ka directeur ɲuman o tuma a n'a baara ɲɔgɔn n'a bolomina ɲɔgɔnw vraiment an b'u fo k'u waleɲuman lɔn ka tila ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ayiwa masa min ye hiji d'an ma k'a kɛ an ka kisi sababu ye ala m'o kɛla an ye masa min ye hiji d'an ma an ye dugawu kɛ an ka tagabaga minnu ye k'ala hinɛ o bɛɛ lajɛlen ala m'o kɛla an ye an ka tagabagaw an masaw b'a la ayiwa an badenw b'a la an furuɲɔgɔnw b'a la an yɛrɛ sigiɲɔgɔn ɲumanw b'a la an denw b'a la an y'o dugawu fɛn o fɛn kɛ k'o dugawu minɛ ala m'o kɛla anw mun yɛrɛ nana ka na heji nin kɛ k'a ni si bɛn k'a ni kɛnɛya bɛn k'a ni harijɛgɛ bɛn k'a ni kɔrɔta bɛn ala m'o kɛla an ye alhamdulillahi rabbil alamin a'udhu billahi min sharri shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala muhammad wa ali muhammadin wa sallim an bɛ ala tanu ka ala fo ka barika da ka waleɲuman dɔn magan kɔnɔ yan mina kɔnɔ yan bi ni ala ka diɲɛ ye heji 2018 la an nisɔndiyɛlenba don an fari fununen don nisɔndiya min bɛ an na bi dansi t'a la ka an yɛrɛ ye bi serifula hejidenw cɛ la n'o ye an karamɔgɔ a seyid sherif usman madana hayidara ale ka hejidenw cɛ la ka an yɛrɛ ye o cɛ la bi mina yan vraiment o nisɔndiya dansi t'a la ala dɔrɔn de b'a dɔn kuma na an bɛ ala tanu o kan ka barika da ka waleɲuman dɔn ala min ye o kɛ ne ni balima ninnu ye ani serifula hejidenw ka se ka ɲɔgɔn ye mina yan nin kɛnɛ in kan ala ni an karamɔgɔ barika la fɛn min ye an bila o fɛnɛ na o tɛ dɔwɛrɛ ye o ye karamɔgɔ yɛrɛ ka laɲini de ye kabini bi tɛ a mɛnna ka ca san 10 ani kɔ ye anw bɛna heji la yan an karamɔgɔ tɔgɔ la ka bɔ burkina faso n'o ye sherif usman madana hayidara ye an karamɔgɔ a y'a kanu diɲɛ bɛɛ de ka lafiya a y'a kanu diɲɛ bɛɛ de ka nin diinɛ in faamu a ma laɲini faamu ka dan yɔrɔ kelen na a ma laɲini a ka dan fankelen fɛ karamɔgɔ ka laɲini ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka kuranɛ faamu ka silamɛya faamu bɛɛ ka lafiya hiji kɛcogo ɲuman na serifula créela cogo min na mali la a ka laɲini ye o kelenni fɛnɛ ye a ka créer diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ minnu bɛna u ka alako la ka n'u ka hiji kɛ hiji ka kɛ kɛcogo ɲuman na ka kɛ ala ta ye ka kɛ kira ta ye ka kɛ hiji minɛnen ye ka nafa se u ma diɲɛ ani lahara o de ye karamɔgɔ ka laɲini ye an fana y'a daminɛ o cogo kelen de la burkina faso an bɛ hijidenw sɛbɛ komi serifula b'a sɛbɛ cogo min na a ka ca san 10 ni kɔ ye an bɛ nin baara in na mais n'a nana san o san an balima minnu bɛ yan n'o ye karamɔgɔ ka ciden minnu nana ka na baara kɛ hijidenw ye an bɛna ɲɛ da u kan ka na dugawu ɲini u fɛ u ka dugawu k'an ye an fana bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na burkina faso an baara kɛ cogo ɲuman an bɛ se ka baara yɛrɛ bɛ se ka nɔgɔya an ma burkina cogo min na inshallah san o san ni an nana an bɛna ɲɛ da u kan ka na dugawu ɲini u fɛ karamɔgɔ hɔrɔnman na o layidu dafa a n'o o sira kelen de don an bɛ a kan hali bi an n'an baden ninnu farala ɲɔgɔn kan ala ye hiji nɔgɔya minnu ye ka bɔ burkina an n'olu mɔgɔ damadɔw farala ɲɔgɔn kan ka na an ɲɛ da u kan ka na dugawu k'aw ye ka na dugawu ɲini aw fɛ an karamɔgɔ barika la n'a hɔrɔnman na o de kɛra an nakun ye ala ka diɲɛ inshallah alhamdulillah folika laban min bɛ an bolo n y'o de fɔ an nisɔndiyɛlenba don an fari fununen don parce que an b'a dɔn hejiden fɛn o fɛn filɛ nin ye yan ninnu bɛɛ ye mɔgɔw de ye minnu ka heji minɛna minnu tɛ dugawu kɛ maa si ye yan k'a bɛ bin ka sababuya kɛ o tugulen bɛ cɛba min kɔ n'o ye sherif usman madana hayidara ye ale man'i bila diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n'i tora yen diɲɛ b'i bolo lahara b'i bolo a ma an janfa a ma maa nɛgɛ a ma maa namara o tuma na danayama don ala ka danayama don wa bɛɛ dalen b'a la a ma maa si janfa a y'a ɲini an ka diɲɛ sɔrɔ a y'a ɲini an ka lahara sɔrɔ bon alhamdulillah anw yelen o kɛnɛ kan an bɛ dugawu de kɛ k'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ yɛrɛ sidiya ani kɛnɛya
ani labanko ɲuman a n'a ka denbaya an b'a ɲini ala fɛ ala ko caman kɛ an n'u ye ala ka sidi an n'u ma ala ka kɛnɛya di an n'u ma an y'u kalifa ala ma ala min tɛ kalifa tiɲɛ ala ka n'u lakisi ala ka n'u latanga ala ka hɛrɛ kan n'u ye an saru cɛ kelen muso kelen ala ka dugukolo fan o fan an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ kɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ye hijiden minnu nana yan hiji ninnu ala k'a bɛɛ minɛ ala ka bɛɛ ɲuman sɛgɛn hɛrɛ la ka taa an ka denbayaw ɲuman sɔrɔ hɛrɛ la an fana bɛ tila ka dugawu ɲini hijiden ninnu fɛ u ka dugawu kɛ an ye burukina faso an bɛ yɔrɔ min na komi bi an bɛ agrément nɔfɛ n'o ye Sherifla voyage et tourisme du faso an y'a dossier déposera ni ala sɔnna ma dossier bɛɛ nɔgɔyara ka ban bon a tɔ man ca bilen an bɛ dugawu ɲini u ka dugawu k'an an ka se k'an ka agrément sɔrɔ pour que n'an bɛna an fana ka na an tɔgɔ la agence la komi Sherifla bɛ na cogo min na Mali tɔgɔ la an b'o dugawu ɲini aw fɛ ka tila ka dugawu ɲini karamɔgɔ yɛrɛ fɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ni ala ka jɛ ye an bɛ se ka fitinin min fɔ surumani min fɔ de ye nin ye wasalamu alaikum warahmatulahi taala wabarakatuh. ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an kun y'a lakali aw ye ka tɛmɛ k'a fɔ arafa kɛnɛ kan an ka Sherifla voyage a hijidenw bɛɛ ye minɛnw cɛ ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 19 o waati ma k'u kunda Muzdalifa kan i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la cogoya min na o kɛlen kɔ u selen kɔ u y'u ɲɛsin baara fɔlɔ min na o ye salijuru minnu b'u kan na ka se ka salijuru ninnu sali i n'a fɔ aw ɲɛ b'a la cogo min na an karamɔgɔ Jabate ale bɛ ka jama lasali saliw ninnu kɔfɛ ayiwa u b'u ɲɛsin bɛlɛ tɔmɔni ma sabula yen de ye bɛlɛ tɔmɔyɔrɔ ye u bɛna bɛlɛ tɔmɔ k'u kun da jamaratu kan walasa ka se ka taa ayiwa bɛlɛ fili la. لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة ayiwa jamaratu la n'o ye bɛlɛ bonyɔrɔ ye ka bɔ u kun bɛ yɔrɔ min na ka taga yen kilomɛtiri 3 o bɔɲɔngo la i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la cogoya minnu na u bɛna a taama u sen na a bɛ fɔ aw ye tuma caman k'a fɔ ko hiji ale mago bɛ kɛnɛya la ale mago bɛ ayiwa farikolo la kɛnɛya la o ye nin n'a ɲɔgɔnnaw de ye k'a lajɛ nin cɛkɔrɔba ninnu ni musokɔrɔba ninnu ka nin tagamaba in kɛ fo ka taa se a yɔrɔ la ko nɔgɔn tɛ. لك والملك لا شريك لك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك. ayiwa bɛlɛw bɔ nin yɔrɔ in na ayiwa i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ b'a la cogoya min na setanɛba o bɛlɛ bɔnyɔrɔ de filɛ nin ye cɛw ni musow denmisɛnnin maakɔrɔba bɛɛ lajɛlen bɛ bɛlɛw bɔ nin yɔrɔ nin de la. ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. bɛlɛbɔn baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u y'u kunda Maka kan senna taama don mun ni taama ni ala y'a nɔgɔya u ye cɛw la musow la aw ɲɛ bɛ olu de la u ni bɔra yɔrɔ min na n'o ye bɛlɛbɔn yɔrɔ in ani Maka cɛ la a bɛ taa kilomɛtiri 9 fo 10 ɲɔgɔnna ayiwa u y'o de taama u sen na i n'a fɔ aw yɛrɛ kun ɲɛ bɛ a la cogoya minnu na. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا
إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر. نتاما إنبلا جلين كوني على ويلي أني على جرمو يافا أني على كلبانشيا أبو أوديرا ولا maoma ni ala ye sababu ɲuman k'i ye ka taga nin yɔrɔ in na ka kira ka nin sunnaba in k'a ladege i b'a ye k'a fɔ ko kunandiya la ayiwa belebelew dɔ don o la an bɛ ala subhanahu wa ta'ala deli an minnu ni ala ma a nɔgɔya an ye ya rabbi ala k'an wele k'a wele k'an jaabi o yɔrɔ kelen in na n'o ye labayika min bɛ k'a fɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ tulo b'a la cogoya min na. الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. an b'a ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sababu ɲuman di an kelen kelen min ma al minnu ma se k'a sɔrɔ ka taa nin yɔrɔ in sanuma in na ala k'a taali nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Arafa don do ni silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba kelen kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an ka maa sigilen minnu bɛ yen n'o ye tele sherifila ale ka ayiwa mɔgɔ minnu bɛ a kɛnɛ kɔnɔna na u wulila ka se Mali agence dɔw ma ka se ka u ka kunnafoniyaw sɔrɔ u ye min sɔrɔ Fatumata Jaabi Buya Kulubali an ka jɛ ka an ɲɛmada o fɛ. Ayiwa Lasana Sakɔ groupe Albayan nisɔndiya min bɛ n'a ka taa Maka kana bila Arafa la an ye jama min fara ɲɔgɔn kan ka lahidu kan min di k'a fɔ an b'an ka seko damanahira kɛ alhamdulilahi clients yɛrɛ y'a yira n na k'a fɔ a kɛra dumuni ta fan fɛ vraiment an satisfaira dayɔrɔ ta fan fɛ o de don alhamdulilahi basi ma an sɔrɔ an y'a jigi cogo min an y'a sɔrɔ tɛ vraiment a diyara an ye a bonyana ma e ko hibe ko nagara mare mu sonin ko o wa ku nyin den dabarni na wudu groupe Al Bayan wa na Burhanu Furhan Nurul Bayanu agence nu nagatiani o ka kahini na ngolli do me mare ma guncha budanga o suni sonin ga duru nyai serenta baka seredi jamake kana ka ma men jere ni kay kenta di alhamdulillah ken difficulté mo kita o ga mu wat kebedi o nyakalin to nyani jote be ganyoyi minna taxe nogondi tantanu ngure vraiment besu di placing kita minna problème ni mania igande khibare alhamdulillah irgi igande khibare wallahi seranta ho kon alhamdulillah okin halle arfa hari sasa o nyakame nya ho ma de mo genge nga nyakame nga ho ma ga taxunu o harman noire ni mama na jamanju noire ni mama ti groupe kesu to nga arna khairi nyosu ka mantondanga o jamane ge arna mulondi arno barkandi arno jiri Allah to nakasandi Lasana Sakɔ salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. O ye Mahamudu Ciro ne bɛ Amazɛri voyage la alhamdulilayi an ka hijiden bɛɛ dafalen bɛ yan ani agence wɛrɛ ka fara gouvernement kan bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ yan fɛn tɛ mɔgɔ si la bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ yan an bɛɛ lajɛlen bɛ yan ka dugawu kɛ Mali hijiden bɛɛ ye ani hijiden fɛnw bɛ Saudiya dugukolo sanfɛ ka dugawu ka bɛɛ ye ka dugawu k'an ka jamana in fana ye an bɔtɔ filɛ élection min na a tɛmɛcogo ɲuman hɛrɛlama Ala k'a dira ma Ala ka basigi dira jamana in ma Ala ka basigi dira an kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen ma balawu ni fitɲɛ fɛnw b'an ka jamana kɔnɔ Ala ka taa n'a bɛɛ ye an bɛ dugawu k'o de la kosɛbɛ. Hakilisigi kuma jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin aw ka hijidenw ma ko ma? Bon hakilisigi kuma min bɛ n bolo ka ɲɛsin an ka hijidenw ma alhamdulilayi u bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ in kan yan u b'u k'u ka Ala wele u ka laɲini k'u ye fɛn min ye ka bɔ Mali la ka yan yɔrɔ sɔrɔ ka n'u ka Ala bato kɛ bon alhamdulilayi fɛn o fɛn bɛ yan u bɛɛ lajɛlen de nisɔndiyalen bɛ yan foyi ko t'u la bon a tɛ se ka k'i n'a fɔ i b'i ka sokɔnɔna kɔnɔna nka a tigɛcogo ɲuman kɔni b'u bolo foyi t'u bolo ka ɲɛsin anw yɛrɛ ma ni foli tɛ. tɔgɔ ye Abdurahmane Senu agence ye Koba Voyage
ayiwa an ye Kuba voyage ka karamɔgɔw ye nisɔndiya min bɛ an na Ala kɛlen kɔfɛ ka Ala tanu ka barikada ka da kan Ala ye bi don an garisɛgɛ la o ye nisɔndiyaba ye an bɛ Ala fo min na ka Ala barikada hijidenw fana an bɛ Ala tanu basi ma mɔgɔ si sɔrɔ an b'a jigiya k'a fɔ bateau fana bɛɛ lajɛlen kɛra hɛrɛ kɔnɔna la an b'a ɲini Ala bolo dugawu minnu kɛra ani bateau minnu kɛra Ala ka bɛɛ lajɛlen jaabi an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ya Rabbi a bɛ gɛlɛya min kɔnɔ Ala ka bɔda di an ma Ala k'an ka jamana sabati an yɛrɛbakun Ala k'an kisi an yɛrɛbakun tɔɔrɔ ma an bɛ Ala deli ji nafama barikama Ala k'o k'an ka jamana ye ka dun ka fa sabati o de bɛ n bolo n bɛ se ka dakurunya dama min fɔ inshallah. Tɔgɔ ye Fatumata Kɔnte u bɛ n wele Bayi Kɔnte n ye association Akotifila présenté Jelibugu Bajanbugu la n bɛ baara kɛ agence Kuba la n ye délégué ani malumato inshallah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala ashrafil mursalin wal anbiya sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Ayiwa an balimakɛ ni ye ɲininka o la o diyara n ye kojugu an nisɔndiyalen don an fari fɔninen don arafa kɛnɛ kan ka da kan arafa kɛnɛ ye kɛnɛ ye miiri ni tasi ani wajulukan kɛnɛ don kɛnɛ min ka fisa ni diɲɛ kɛnɛ bɛɛ ye nisɔndiya min fana bɛ n bolo ani foli ka ɲɛsin hijiden bɛɛ lajɛlen ma an bɛ dugawu kɛ maa o maa bɔra faso la ka na arafa kɛnɛ kan agence Kuba tɔgɔ la an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ya Rabbi Ala k'a n'u ka hijiw minɛ Ala k'a kɛ hiji minɛni ɲɛ Ala kana maasibɔ ye ni jurumu ye ya Rabbal alamina o nisɔndiya a n'o dugawu de b'an bolo ka ɲɛsin hijiden bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ agence min ka kɛnɛ kan sisan o de bɛ wele ko agence Danaya voyage n'a ka yɔrɔ filɛ BDM kɛrɛfɛ n'i ye pɔnkɔrɔ jigin Danaya voyage an bɛ ale de ka tantan kɔrɔ min na sisan bon i ɲɛ bɛ maa minnu fana jɔlen la olu ye déléguéw de ye an ka délégué général o filɛ kɔfɛ n'o ye Mamadu Jawara ye min bɛ kini fɛ o ye Dawuda Sinayogo ale ye agence ka comptable ye Baru Sumunu ale ye agence ka délégué dɔ ye min bɛ kini fɛ n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye o ye hijiden dɔ ye ne yɛrɛ tɔgɔ ye Madu Kɔnɛ ne ye agence ka wajulikɛlaw ka ɲɛmɔgɔ ye alhamdulillahi rabbil alamin i y'a dɔn agence kɔni n'a bɛ kuma ale bɛ kuma n'a ka hijidenw ka nisɔndiya de n'o tɛ ne yɛrɛ kumana ni yɛrɛ ka nisɔndiya ye ni hijidenw ma nisɔndiya i ma kuma yɛrɛ donc tiɲɛ yɛrɛ la hijidenw yɛrɛ bɛ n kɛrɛfɛ yan n tɛ ka kuma u kɔfɛ u bɛɛ bɛ n kɛrɛfɛ anw ka arafa kɛnɛ kan a kɛra nisɔndiya dan ye nisɔndiya dan hijidenw ye a nisɔndiya fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye arafa ye bato yɔrɔ de ye Ala y'an dɛmɛ bato min bɛ kɛ arafa k'a daminɛ midi 30 la an ye kutuba kɛ hijidenw ye Ala barika la k'a kɛ ka ɲɛ ka seli fana seli n'u ye arakan 2 ka ladara far'o kan k'a kɛ jamu takdimu ye k'a bɛɛ kɛ arakan 2 ye o tɛmɛnen kɔ alimami wulila ka duwawu kalan a seko ye duwawu dɔ a y'a bɛɛ lajɛlen kalan hakikatan hijidenw u nisɔndiyara kasiba yɛrɛ cayara kɛnɛ kan n b'a fɔ ni kuma diyara n na hijiden kelen tɛ yen ni min ma kasi o tuma la an yɛrɛ hijidenw sewara an bɛɛ lajɛlen ye min bila an miiri la o ye nin duwawu ye kelen ma bɛn a la Ala y'a bɛɛ minɛ wa n'Ala sɔnna Ala y'a bɛɛ minɛ o kɔfɛ hijidenw u nana ka na tilefana dun tilefana min labɛnna agence fɛ ka taa d'u ma n'o ye Danaya voyage ye o y'a ka laada ye a ti wuli inshallah ni Ala sɔnna dɔ bɛ fara a kan a ye zamɛ labɛn ka jɛgɛba k'a la agence yɛrɛ y'a dun k'a di an kɛrɛfɛ agence bɛɛ ma o tuma la o kɔfɛ hijidenw taara duwawu kɛ fo ka taa se tile binni ma an sɔrɔla k'u don kari kɔnɔ ka na Musdalifa an bɛɛ nisɔndiyalen an bɛɛ sewalen ya Allahu ni kɔni an bɛ foli belebeleba lase Sirifila TV yɛrɛ ma u nalen an ka yɔrɔ la a diyara an ye hijiden fɛn o fɛn bɛ yen k'i ka mɔgɔ tɔgɔ sɛbɛn Danaya voyage la nin ye wele dakan ye ka se a bɛɛ lajɛlen ma hijiden cɛman a n'a musoman an b'a fɔ somɔgɔw ye u bɛɛ lajɛlen bɛ hɛrɛ la an ɲuman bɔra arafa an nana si Musdalifa dugu jɛra an ɲuman nana e y'a faamu minna seliba don tɛmɛna k'a tile a dugujɛ tɛmɛ a dugujɛ filanan de ye bi an taara an ka bɛlɛ filanan bon inshallah bɛlɛ bon bɛ dafa an bolo bi wa bi an bɛ jigin ka taa Makka inshallahul karim. Seydou Kane Diallo groupe Safir anw farala ɲɔgɔn kan ka na Makka ɲɔgɔn fɛ an bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ alhamdulilayi vraiment a kɛra damu dan ye hijidenw bɛ yan bɛɛ ɲuman bɛ yan alhamdulilayi dumuni bɛ ka kɛ fɛn bɛɛ bɛ ka kɛ alhamdulilayi bato bɛ ka kɛ a ɲɛma
alhamdulillah hijidonu fana alhamdulillah u bɛ ka an ka kuma bɛɛ lamɛn an mana fɛn fɛn f'u ye u b'a kɛ vraiment an b'u nɔfɛ u b'an nɔfɛ ko wɛrɛ an bɛ ka fɛn f'u bɛ k'a kɛ ka ɲa ni ala ka diɲɛ ala k'an sutura ala k'an laban ɲa alhamdulillah u k'u hakili sigi u ye danaya mun ta ka dan kan ka bɔ mali la fo ka se magan yan an bɛ k'a danaya an bɛ k'an seko bɛɛ lajɛlen da k'a la karamɔgɔw b'an bolo minnu bɛ kuma ɲɛf'u ye ka ɲɛ kosɛbɛ u bɛ karamɔgɔ ka kuma lamɛn n'o o karamɔgɔ caman b'an bolo yan nɔ alhamdulillah idenw yɛrɛ fana karamɔgɔ caman b'u la n'u bɛ k'an dɛmɛ baara in na alhamdulillah u bɛ k'an dɛmɛ kosɛbɛ u k'u hakili sigi somɔgɔw bɛɛ k'i hakili sigi ala k'an bɛɛ lajɛlen ɲuman se k'aw bɛɛ ɲuman don kɛnɛ la sallallahu muhammadu wa sallim. Sidi Abdallah Cham Safir Voyage jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔ min n'o ye ala bato baara ye ani hiji baara nka n'a fɔra Safir Voyage ani agence wɛrɛ fana faralen don ɲɔgɔn kan n'o ye agence fila ye Dira Voyage ale ni Kanjalo Voyage olu donnen don Safir Voyage kɔnɔ ka na hiji baara la alhamdulillahi rabbil alamin nisɔndiya min bɛ an na n y'a ye k'a fɔ ja maliyɛnw an ye maa jijalen ye arafa don maliyɛnw farala ɲɔgɔn kan k'ala bato kɛ ɲɔgɔn fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye an yɛrɛ ye an ka hijidenw ye an ka jamana ye walasa ala bɛ hɛrɛ kɛ malidenw ye ala ka yafa hijidenw ma maa o maa n'o y'a sen ta ka na arafa kɛnɛ kan ko ala ka yafa bɛɛ ma an bɛɛ lajɛlen ŋaniya tun ye kelen ye arafa don alhamdulilahi ala y'o baara nɔgɔya sabu mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan ka kuranɛ kalan ka ala ko suma kɛ ka ala wele kɛ ka damakasi bila ka taa ala ma ko ala ka yafa an ma ko ala ka hinɛ kɛ mali ye ala ka hɛrɛ kɛ mali ye an ka faama minnu bɛ yen nɔ sabu élection bɛ mali la sisan nɔ ko ala k'a fori hɛrɛ la k'a kɔ kɛ hɛrɛ mali ye an bɛɛ lajɛlen ni hakilila ta k'o kɛ ɲɔgɔn fɛ o nisɔndiya o ye ne labɔ sirifula nin t'a dan ye san o san sirifula kelen in u bɛna yaala bɛɛ lajɛlen na u y'a yira k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye kelen ye u ma da u ka yɔrɔ ma u ma da sirifula ma u ye maliyɛn bɛɛ kɛ kelen ye u bɛ pase agence bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ lajɛlen ka kumakan ta k'o cari ka taga mali kɔnɔ ani mali kɔ kan o tuma o de ye kelenya ye silamɛya ye kelenya de ye silamɛya ye ɲɔgɔn kanu de ye silamɛya ye wasa de ye o tuma sirifula a ka tele min bɛ yen nɔ a ɲɛmɔgɔ n'o ye sherif usman madana haidara an bɛ dugawu k'a ye ala k'a wasa ala k'a kɔrɔta ala k'a ɲa maliyɛnw jigi o min n'o bɛ ala la ka tila ka dugawu k'a ye fana k'u jigi d'a kan hali bi ala k'o jigi fa ya rabbi ala ka kɔrɔta di ala ka wasa di k'an do da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ ka maliyɛn bɛɛ kɛ kelen ye bi kalimatil wahda la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. an b'a ɲini allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ wala balimaw ni ne bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw kan min sera ka fara ɲɔgɔn kan k'a lase aw ma ka bɛn bi utukalo tile 28 ma san 2018 an tɛ bɔ kuma kɔnɔ n'an m'an ka sababu ɲuman fo n'o ye a seyidi sheikh usman madan haidara ye sidiya ni kɛnɛya ala ka a di a ma duwawu minnu ni a b'a kɛ jamana in ye silamɛya ye ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen bɛ an na sirifila jabarani sanfɛ jamana in kɔnɔ jamana in kɔ kan an b'a ɲini allah subhanahu wa ta'ala fɛ ala ka sigi wɛrɛ yira an na wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك